fone mai ba duini kan adanya na ki kanata ha ki kanata wala la coin na ki kanata sisa dem sanu te mansa kuma kame wallahi ne tun yi baka kuma kame ke femini kun te so ha iba dunya fo fanta ya fo de fanta yeni ko kasika kasi fanta ya fo ko kanata ni la coin la ha akele flambulo barani Madame Sabalisa. Mungara. Itsukuramuna nebi. Tanisma. Dosu be janfa ko. Be ko ni bodo. Mama. Be bodo ni ko ni janfa ni mo fo ko janfa. Mama. Nyemi ni shibula. Aka gele ko ma kan no. Ngama ke mama. Ngita semana. Semana. Awo. Ada la kodo be no. Ala ka ni ci. Ngani se ala ka ni ci kata mu nai. Mama. Mita yiri do furanya na koyi wono. Me koyi teme. Tuba do me koyi ndala. Ay mo ma de ka tai folo ka se yo ma ke. O te ne mara be ka tanya. Ay. Ne beta. Ta beta wa. Meta. Mara mu tita. Mama. Wallahi tita. Gausu be bo janfa kono ne ba. Amba nyina be bo kono me ke ke ta ko ni dala. Mo si mata ko ndala ki segina. Maram ni taray wallahi maram bi bo nga de yala way tita fene itita koy ikona tibe tadi abana bintu dorane ne de ndi nte de nyana ma ene bu Kala dinisa. Ambala jejinya majobela. ko bita yoro me ta do ta do mo si mata yoro na ki be sagi ibe to aladi ebe tamba nyini wa nima dofe na sasa Wallahi iba dunya fo de typhon officiel ici La magie du cinéma africain. Dans un monde où tout semblait si sombre, Gaoussou et Maria m'ont brisé la ombre. Ils ont lutté main dans la main pour voir la lumière, pour un lendemain. Les larmes ont séché, l'espoir a grandi. Leur amour comme un phare ne faiblit jamais. Gaoussou et Maria, une force d'unité. Leur amour brille, rien ne peut les séparer. Wallahi iba dunya fo de Nemwe. moi Kala se de. moi Ningame. ni sumaka kumarela amanga kumarela eka mubola amanga kola amanga kumala amanga no fara nyonga gausu ga blali kole la sisa Mama. Mama yene bangere. Nga demseni ya kon mena. Nga ntoshi demseni. Nebe sogono ne kluba lawo. Tan suma ko ma ko yi ga sekele filmi ko fo. Ka be na wari di ema. Million flajati. ko juga fi cheka blade Mama. Tan suma. Iga wari mine. Ne ba do ne mara mba do pere. Ne be ka tanga taga minani. Ne dali mala Gausu be bila ka soro wari ko yite. Ka soro ma iga wari kasara. ni war kasara dia ko kata chela bo ko war kasara est-ce que gausu fere maram Mama. Ne be ka ta yoro mina ne mara mba do. Ni kun be se ka to ala. Feo feme ke mi be se ka Gausu bila. Ne maram ne ba ke. Ali be to ala. Mara me ka toro be soro me no mandi ni o. Ali ne be to ala. ala ja nyele Fa taga ne chila sa obetelia. nyele na ne da de ni tisa Tan suma. me ta ko mena mi fiane Mama sabali. Wari njam. warjo iga mala Mama wari njam. maram ni kulo korola soro sasa ibe bo ke bulu Mama mi. Maramu sabali maram ato esa fanta ka ni kola o fena betelia o Tan mama wari njam. du sube suma ne du sube Tan suma suma.
wari min ka bila ɲɛci wɛrɛ bɛ wari in na madame n'i ye wari in minɛ ni ne ye n da don e fɛ ko la i k'a fɔ ne ma ko tu n bɛ min ɲini aw fɛ n bɛ fɛ aw ka n bilasira ni duwawu ye n bɛ ka taa fɛn min na n ka duwawu b'i ye a ka gɛlɛn komi a ka nɔgɔn cogo dangaden duwawu jumɛn bɛ ko ye n ka duwawu i dɛmɛ ka duwawu kɛtɔ dangaden Fanta kana dimi o la sa madame ne dun ye kangariden ye madame k'i bɛ ka taa yɔrɔ madame ko mɔgɔ tɛ don ye ka bɔ ye madame n y'o kangariden ye mama Gawusu ka saraka de fɔra yen de fo n ka taa di Gawusu ka saraka fɔra ye min y'o f'e ɲɛna aw tigi b'i ni karaba yɔrɔ ɲini de la i t'a kalama juguya bɛ ko kɔnɔ juguya bɛ ko kɔnɔ mama fɛn o fɛn bɛ kɛ pour que Gawusu ka se ka bɔ janfa kɔnɔ ne maramu ne b'a kɛ a kana k'i ma parce que la ne furukɛ de don ni maramu ko k'a bɛ taga a kana an k'o ma kɔnɔ n'a nana n'o ma ɲɛnabɔ wari dalen bɛ yan nɔ wari in tɛ tiɲɛ a dalen bɛ yan nɔ n b'a d'i ma i bɛ taa i ka kɛsɛ kɛ e t'a dɔn sa e t'a dɔn yɔrɔ nin e tɛ yɔrɔ dɔn yɔrɔ nin ma ɲi jinɛma yɔrɔ don fɛn kuntaw bɛ yen ɲagaw bɛ yen sumaw bɛ yen yen ma ɲi maramu n'i taara i bɛ to a la bon mama n bɛna min f'i ye ɲagba ka lamɔden de ye ne ye subaga ka woloden de ye ne ye ne taara an ka duwawu k'a ye sa an ka tɛmɛ wala n ka duwawu b'i ye ne den n'i ye duwawu k'i ye i k'a fɔ n ma ko tu walayi n'i taara ten maramu n'i taara n'i seginna i kana i daji tun kun na walayi i tɛ segin maramu kana taa n bɛ min ɲini fɛ fo n'a y'a sɔrɔ ne bɛ sin 2 min n bɛ nin bɛɛ la n bɛ k'i deli n bɛ yafa fɛnɛ ɲini fɛ ka fara a bolo b'a kɔ sa ne taara dangaden an ka duwawu k'a ye sa n'a taara ne tɛ don a fɛ foyi la ni nin ma ne ka ko cɛ n tɛ don foyi la n'a ma nin ye dangaden de ayi sa n'ala sɔnna a b'a y'a ɲɛ la an bɛɛ hakilina ye kelen de ye sisan nɔ n'a taara ka na n'o ma ɲa wari in dalen bɛ yan wari in dalen bɛ yan a bɛ segin a bɛ segin a tɛ se ka kɔni tigɛ mais i b'a dɔn sisan denmisɛnninw mobiliba b'a hakili kɔnɔ ko sisan denmisɛnninw tɛ ladilikan nin mɛn ne tun y'i ba lamɛn nin bɛ kɛ yan maramu tɛ mɔgɔ kuma mɛn ne y'a fɔ a ye k'a fɔ a ye k'a kana taa maramu ne filɛ ka sira minɛ ka taa kɔda nin na kɔda nin man ɲi ne kɔnɔ mɔlen don masa aramani ne fana dɛmɛ i ka nin bɔ nin ko nin kɔnɔna na maramu bɔ nin na a bɔ a kɔnɔ kana bɔ a la n'a taara a ma diya n ye dɛ la a ma diya n ye n bɛ dugawu k'a ye ala k'a ɲuman na ala e k'a ɲuman na ni ye kangari sugu bɛɛ da maramu ye k'a kana taa o bɛɛ la a taara a filɛ n bɛ degun kɔnɔna na ne yɛrɛ bɛ yɔrɔ min bi hali ni ye ku bila n kɔnɔ a bɛ mɔ n t'a dɔn fɛn fɛn b'a la ala masa aramani a bɔ a kɔnɔ n'i deli a bɔ a kɔnɔ n'i deli ni fana ma kojugu kɛ waliden na dɛ ni ma juguman kɛ waliden na cogo min ala hɛrɛ kun si mara ma kɛ bɔ nin wo nin kɔnɔ hɛrɛ ni baden na kana foyi kana sɔrɔ n bɛ ala deli a bɔ nin na foyi kana sɔrɔ ala k'a ɲuman se e tun y'i ba lamɛn nin kun tɛ kɛ o mama min so kɔnɔ n tulo b'i kumakan na i bɛ ka maramu jalaki ni maramu tun ma a ba ye min fa ye n'a tun y'o lamɛn nin kun t'a sɔrɔ an bɛɛ sɛgɛnnen filɛ a nɔfɛ e bɛ ka ɲina min kɔ ni maramu kun ma taa ni a tɔgɔ di ni ladalako in na ne Gawusu i bɛ k'i waso bi ni ne min ye ko ne y'i den ye ko ne bɛ kɛnɛma bi k'i ɲɛ bɛ ne la k'i nisɔndiyalen don bi b'a sɔrɔ ne Gawusu tun bɛ kaso de kɔnɔ maramu ye wuli ka jɔ min kɛ ka taa ladalako la ka taa nin saraka ninnu kɛ o de sababu la bi i den y'a yɛrɛ sɔrɔ kɛnɛma i den min ɲɛkɔrɔ bi o de sababu la donc kana jalaki o la dɛ n'a kun tora ba kɔ yɔrɔnin na sisan b'a sɔrɔ ne bɛ dugu kɔnɔ halisa Gawusu ni ko kɛra an bɛ ala de deli ala bɛ se k'an dɛmɛ cogoya min na mais an tɛ se ka na fɔ e bɛ na maramu jalaki o ko la cogo di a don ni cɛsiri n'a ka cɛsiri kun tɛ mun tɛ bila dɛ maramu ta bilalen bɛ muruta min na sisan nɔ Gawusu maramu ta bilalen bɛ muruta min na
ne bɛna n ka sokɔnɔmuru bɛɛ de dogo. I ka bese belebeleba bɛ so kɔnɔ a ta ka taa di minɛ misiba kan tigɛ. Ayiwa Gawusu a fɔtɔ tɛ nin ye. ka taa n'a ye kaso la. A fɔtɔ tɛ nin ye ko n kan bɛ tigɛ. I ka kan tigɛ. Baasi tɛ. Kan tigɛ a ka mobili bɔra a kulo la. Misiba min fagatɔ filɛ misiba min kan tigɛ ko kuma filɛ nin ye. Gawusu kabisa kelen a fi muso ɲɛna kabisa kelen kan kana tigɛ dɛ. Dédicace à Oumou Bijou Diomandé. Bijou Diomandé. Oumou, t'es notre lumière dans l'obscurité. Dans l'obscurité. Toujours là pour nous, tu ne fais jamais défaut. Jamais défaut. Les bras ouverts, un refuge et un abri. Ah, Bijou la vedette. On te remercie, si forte, si belle. Abna binga woy ay nyama woy abna binga abna woy abna binga nyamui e fantaba itempla ibeta e fantaba itempla anen bege meta e fa woy abna binga woy abna binga ay nyama n kan kana tigɛ a bolo dɛ. An n'a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ de. Bari e bɛ taa baara la ka ne n'ale de to yan nɔ. Ne bɛ na n ka sokɔnɔmuru bɛɛ de dogo. Hali kare kɔnɔ ne bɛna fɔ kare kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ k'i ka muru dogo. Muru ta min daminɛlen filɛ nin ye ayiwa. N'ala ye doni sigi doni kunnakoni an b'a doni minɛ de dɛ. Gawusu mobili b'a kulo la. N'o don an tɛ taa n'a ye kabano la. Mobili. Ko jumɛn Fatɔ marayɔrɔ la kɛ. A bilalen filɛ ba kantigɛ min na nin ye mɔgɔ bɔ nin laban dɔn. E bɛ se k'o fɔ cogo di? Ne Gawusu furumuso. Gawusu tɛ ka. E yɛrɛ furumuso e bɛ du kɔnɔ ni e kan ka dɛsɛ ka nin ladon kɔni. N bɛ dɛsɛ ka murutigi ladon dɛ. Mɔgɔ t'i jɔ murutigi ɲɛ. Mɔgɔba nana bɛ taa e yɛrɛ dalen kantigɛ n b'o dɔn. Ne kɔni ne bɛ se ka min proposer min ye k'a fɔ ko ka taa Fatɔ marayɔrɔ la kɔni. I ka mobili minɛ. I tɛ ci bila a ba ma. I ka mobili minɛ. A bɛ n'a ɲɛnabɔ cogo min na a y'a ɲɛnabɔ ten. Ci bila a ba ma. Aw bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na. Kabisa kelen ci bila a ba ma dɛ a ka n'a kɔrɔ yan nɔ. N'aw bɛ baarakɛla dɔ de ta ka na fara e kan ka kɛ walima n'a bɛ cogo min na kɔni ni kɔni nin ye ka doni de. Wa n bɛna min f'i ɲɛna ne ma jigi tigɛ ala la dɛ. Ay nyama alakama ay nyama hey jama ibe ta koy be sama fo Gawusu fe idamne ato di idamne umna koju kila san I garzige jarawo tara fene tasako koju temanga tita tita ko munne Gawusu tita fantaba o ne nodi fana te bojambu surni ibe fantaba fana te bojambu surni fana te bojam ni joro ngenga unsabela maka ni ameta sisa ala ke ka fa ala ka noya ne be furu saka boyiko ne en furu e man nata meka asimanya fura tela wa ka fura bɔra ninnu bɛɛ y'a yira ka fɔ ko madame tɛ kɛnɛya. Fura ka tɛ kɛnɛya. Ni mamu kumana ni mɔgɔ caman kumana docteur fana an taara docteur fɛn fɛn na olu bɛɛ y'a yira ka fɔ ka tɛna kɛnɛya mais ne ma jigi tigɛ ala la wallahi se bɛ ala ye ma jigi tigɛ ala la ni muso in a ye sɛgɛn min kɛ n nɔfɛ a ye ɲani min kɛ n nɔfɛ a ye tɔɔrɔ min kun a ye furu bonya ne Gawusu Kulibali ka furu a y'a bonya cogo min na ne b'o nin den sanuma in d'i ma ne b'o bɛɛ kalama Gawusu mais mɔgɔ tɛ se ka murutigi la mara dɛ Fatɔ murutigi a ka disposition ta n'a bɛ muru dogo de a y'u dogo mais n kɔni n ye min ye ɲɛna bi mama n tɛ fɛ ka ɲɔgɔn wɛrɛ kabisa kelen a bɛ ka beseba min fana tɛ bojambu surni fana tɛ ne tun ye siri mobili kɔnɔ ni dumuni siri mobili kɔnɔ mɔgɔ ko min kɛ ko n k'i to yen o de jama bɛɛ de filela ni n tɛ miiri ala ma san bi kari mobili k'i fili ni fɔnse kɔnɔ i ɲɛ bɛ fɛnse nin na dɛ bi kari k'i fili nin kɔnɔ yan Fatɔ den i ɲɛ b'a la kɔni bi kari k'i fili a kɔnɔ
E ko na ko fa t'a la molobaliya ala ye. Fana tɛ fo jan fo surudi. Fana tɛ fo jan fo. Yɛlɛ n ta n'an ka taa. N tɛ. Yɛlɛ. N tɛ. Ne tɛ miiri A siranna. I bolo ja. A siranna. An ka se Gawusu fɛ yen. A siranna. An tɛ maloya. disposition ta yɛrɛ de b'a la min bɛ yen nɔ n kɔni n ye min ye ɲɛna bi n tɛ fɛ ka ɲɔgɔn na wɛrɛ. baasi tɛ ne kɔni tɛ dɔ wɛrɛ fɔ a f'i ka fɔtɔmuso ɲɛna kabi sa kelen dese ta min daminɛlen filɛ la nin i jɔ ne ka taa fɔlɔ. madame ne hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ sa maman e b'a ka kumaw bɛɛ jate la dɛ. dese ba min bɛ a dogo dɛ. nin diya sisan madame. Ne tun bɛ k'i nɛgɛ no. Ne tɛna boli o. Ne ka yɛlɛ ko ni ɲina dɛ. Fa tɛ na ko. Fana i bɛna bɔkolo kari wa? Ni cɛ n kɛra ka tɔɲɔ min da ne kan ala de b'a dɔn. Bɔkolo kari. Ala k'a ɲuman don Gawusu ka so. Fana E ni ne ta bɛɛ bɛ ban sisan. Fana tɛ bo jan fo suruni. An ka taa. I bolo ja. An ka taa. Ni wariko nata tɛ e nana cɛ nin cɛ sugu ne kan ka furu nin ma. Ne man kan furu nin ma. Mais wariko nata de ye ne bila nin bɛɛ la. Fana tɛ bo jan. Ni ne ma nin mara nin maralen tɛ wa. E bɛna ne faga de wa? E bolo ko ne y'i den da. Ne t'i den ye koyi. Ne t'i den ye. Fa bɛ na. Ne t'i den ye. Wa an bɛ nin bɛɛ la ni tun ko k'a tɛ bamanankan mɛn mais a bɛ ka bamanankan jɛlen fɔ. Est ce que nin tɛ kalabati den wolo ne y'a laminɛ ka turu nin yɔrɔ. Voilà. Ne fa madame de filɛ nin ye. Ne don. Oui. Junturu. Dawuru. Mawai bidamina ai ala kamiya roye. Saya mana ibita ida. Attends une demi-heure.